Très bien, voilà, dongoli mi ngoni tibina o bajira ka fo ko madori ba ambolo koro plateau kan min bajira ka fo ko bi jëm kambe dia tama ewa awma fli fiu aw be shirifla jabran de sans fait jëm kam ni adabara mali shifna kaw kamani abawuli nazara kana jeunesse développement ni ale chungu tolay min konna na sibiru sibiri ame wole blanche fignon doma ni obeje ka akma aka parcours kan akera dum dalay wol ma kera bulula barakala wol ma akera ma fasugo na manye ka fuyi ko ne shifna kay ambi wole be na nga plateau kan min batam sika masala to mina anga ni do kuin babu ori ka fo un jeune artiste aux multiples talents ni oyi madon abidon lida kenga jina ko chamba bulo shua chamba bulo abisi donguli chamana abi donguli da bamanankan fasuga fen be abi donguli da kala an ale de wole ni alete ma doguli ni amba wole Sori Traoré kulikoro ko Sori wolma zigri Sori amba fuka ka bismillah nga kene kono. Alhamdulillah. Ça va très bien. Basi kontila. Ni basi be fama ko. Jemukan ni ala sonama abe sangrota kosobe ni nobla dumon chama aywa ambe en barakala ufu ni ulu sona kana en kerefe plateau kono no krengeni ala anga journaliste waraba baw. Femi Samaira Sanowe ale côté fo maibli abam en fait maso kono ani femi baya dambeli fukata sinere demusoma Madame Doumbia avunga ka tekere ba fawere kon plateau ka non. Merci beaucoup. Aywa, il faut toi Doumbia, Madame Doumbia, je sais que bon, comme les demuso lidou, c'est la même chose. Demuso ikiki bismillah kene kono. Merci beaucoup. Ambe anga technicien waraba ufo ani anga réalisateur waraba ni oyi Adama Sela Koulibaly ani femi Jafar Diabaté ani Mariam amo befu dante fulimin. Aywa ni ando to le kana nga jem kan kono. Sori. Ne. Ni nya fole kana jeunesse développement konnana ni o dabora mali chifna ko bela jelen kama ewa anga daku nya fole mi o li kinyiniga ina nga kuma so kono folo mi Sori yana nga tanye folo ipse ka mune fu yere ka Sori re join daku nya kilina rapidement. Bon alhamdulillah ni Sori njamu Traoré bangina kulikoro parents bébé kulikoro mais bara yin c'est Bamako. D'accord. Inchallah. Bara yin c'est Bamako. Mon bara yin c'est Bamako ya. Bon artisan in Bamako. Inchallah. D'accord. C'est-à-dire qu'on a Sorina iniga national membe la Sheriff Lajirani qu'on a bi. Bon alhamdulillah ne kontana ko jugo parce que bébé bolika mo mi segere. Ni ala sira ka te o bolo bonne no fe kana bi. O ni soja ko ba ene fe. O korota ko ba ene fe. D'accord. Inchallah. Adjarayen mado ka fo Sori iye dongli dalaye maukoko ibe dongli da Zigiri la. Zigiri peut-être ire bado fnemi parce que au to dari la fana. Ego ki be dongli da kanche mana mbado mba fe ka don Sori be dongli da kan jumena e ka dongli be tali mun abe tali ke mun kan. Bon alhamdulillah ne ka dongli be tali ke ben keleya ni basigi. Ani faso kanu. On fait nani ne ka dongli be tali ke ne kan. Parce que ni y'a mes zikiru et ni kila sella et urudi mike ou des zikiru. D'accord. Bon on me minda ou madudi. Mo mono tugura ala kira ko ka baranyu manke ka seko uta ko fo njugu manke la ka seka sego ko kana nyuma siraka. Bon datela ku jugu de yake zikiru. D'accord. Sinon madudi. Inchallah. D'accord. Je sais qu'il y a un atanya libi amba fait ka don Sori sabla et c'est donc les modèles belle et c'est live là c'est et sumuna ibsa bela amafika don Sori ka kanumani bla finye fait le temps que anga tani jamukai begogo Sori bise couler la ko Sori kuma kan kali kosove Sheriff Lajirani ga bise ko témoigner na to godmena akana jigina kanuneni kana jigina kanuneni elena ni na migoro ko ngukana jigina kanune togo chinyena dongili daina kana jigina kanune ne wolo faye dogotoro de ngara dongili dalai be kala do kanune bagoni komerisan dinga migoro juruta haglima be bado kanune Mogo kana jigi nena kana jigi Sori la kanune. Merci beaucoup. Merci beaucoup Sori.
Voilà, donc il y a dongolida konna na sisan ya kapela min kɛ an ye k'a fɔ ko Sorigo ko ale sama cité dongolida la ye ayiwa fa kun ye dɔgɔtɔrɔ ye ba kun ye feerekɛla ye nka an b'a dɔn diɲɛ in kɔnɔ an bɛ dongolila caman i b'a fɔ ko u y'a ye soit u ba fɛ walima u fa fɛ walima u soma dɔ fɛ nka e ma nin ta maa si fɛ a nanila cogo jumɛn na dongolida kanu nanila cogo jumɛn na bon diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye kanu de n'i y'a ye n kɛra dɔnkilidala ye kanu de don n bɛ musique lamɛn bon finalement depuis n sigilen bɛ to k'a da n yɛrɛ ye ni n donna classe kɔnɔ n b'a da fo n ka maître yɛrɛ nana fɔ vraiment ale ɲɛ bɛ n na voix bɛ n kun talent bɛ n na dɔnkilida in na ni n sera ka dɔnkilida donc toi tu étais le premier en chant là o kelen kɔni classe kɔnɔ masi classe kɔni kɔnɔ mɔgɔ tun tɛ n kan o de tun ka spécialité o de tun ka di n yɛrɛ ni o tun bɛ n lafiya quoi ne tun bɛ zoro sɔrɔ a bɛɛ la mais n'a kɔni tun sera chant yɔrɔ ma mɔgɔ bɛ tɛgɛrɛ fɔ fo tableau la n ka maître yɛrɛ nana ye vraiment n bɛ ka dɔnkili in da a voix bɛ n kun a ko n ma ko n bɛ se k'a fara n ka baara kan mɔgɔ tɛ mɔgɔ ka sababu bɔ fan dɔn ko n nana don ta fo ala nana kɛ biennale nana kɛ Kulukoro n ye n tɔgɔ sɛbɛn biennale la en 2008 an taara Kayi depuis Kayi biennale banna parce que biennale salle yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ de tun ka kɔrɔ ne ye ne de tun y'a bɛɛ la denmisɛnnin i ko k'i dongilila daminɛ 2008 o de kɛra o san fana i taara biennale la voilà c'était en tu avais juste 15 ans oui i tun bɛ san 15 ɲɔgɔn na oui depuis n bɔra biennale la ka na n ye a essayé n bɛ ka a kalan toujours n bɛ ka kalan toujours n yɛrɛ nana ye vraiment kow bɛ ka mɔgɔw bɛ ka apprécier n nana Bamako ka na n kalifa Laji Kɔnɛ la Fajigila Laji ale ye n ta n ye san kelen k'a fɛ yen nɔ san kelen kɔnɔna na an ka lamɛri ko ma an ka segin Kulukoro bon depuis n sigira n ye n sigi golo kan sa k'a d'a kan fo bi alhamdulillah donc n'i y'a jateminɛ karamɔgɔ dɔw hali bi o de b'i kɔsa kɛ alhamdulillah n b'o bolo d'accord an bɛ dugawu de kɛ ala ka san nɔgɔya hali bi dɔnkilida kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ a ma nɔgɔn kosɛbɛ tantôt i bɛ dɔnkili da zikiri kan na ni o ye ka conseil di mɔgɔw ma ala ka sira kan waati dɔw fana an b'i ye i bɛ bajuruw da i bɛ bamanan dɔnkiliw da mais Sori nin ma nɔgɔn kosɛbɛ e ye denmisɛnnin i b'a la ka nin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa i ka choix ye jumɛn ye bon ne ka choix yɛrɛ ye min ye dɔrɔn o ye dɔnkili yɛrɛ kanu de ye quoi parce que n'i taara bamanan juru fɛ o ye dɔnkili ye n'i taara jeli jar fɛ o ye dɔnkili ye n'i nana zikiriw fɛ a bɛɛ ye kuma dilannen kuma teliyalen de k'a kɛ dɔnkili ye mais bamanan juru ye jumɛn i bɛ se ka o différence dɔɔni da an k'o ye ko maanifinya o ɲa dɔ bi sɔnna i la fɛn ma fɔ maa min ma wologun t'i la kɔrɔlen ko bamananya filɛ kɔrɔlen ko bamananya kɛ kɔrɔlen ko ko maanifinya o ɲa fo jugu ka dɔ fɔ kɔrɔlen ko ja fɔ ti ma ban e bajuru ye donc Sori n'a jateminɛ o ye bajuru ye ayiwa bamanan ye jumɛn ye sisan ni ne ye bamanan ye bon jeli jar caman bɛ yen i bɛ zikiri caman ye a bɛɛ bɛ bɔ jeli jar de kɔnɔ par exemple i ni se Mamadu i ni taama i y'a mɛn a jeliw ka sandiya teliyalen de don a diyara mɔgɔ min ye jalitigi ni jalintan tɛ kelen di waraba ye dɔn na waraba ye sigi so bon direct u y'a ta ka vérifier a da ala kira fasa la dɔnkili caman bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔnkili kɔrɔw de don jeli kɔrɔbaw ka dɔnkili de don a bɛ yɛlɛma k'a da ala kira Muhamadu la o de kama ni i nana n'i y'a sira o sira fɛ parce que an bɛ se ka taa kɛnɛ dɔw kan i b'a sɔrɔ suffisiyari de ka di dɔw ye mais n'a sɔrɔ i bɛ se suffisiyari la a t'i kamana gan i bɛ se ka taa yɔrɔ dɔw la i bɛ zikiri da i b'a ye mɔgɔw tɛ walawala kuma dɔw la mais i bɛ se ka na ni bamanan jar dɔ ye bamanan jar min bɛ se ka mɔgɔw la nisɔndiya o de kama an bɛ k'an dege a bɛɛ la parce que n kana se ka minɛ yɔrɔ dɔ la quoi donc a bɛna fɔ ni maa min mako bɛ bajuru fɔli duman na a ka kɔɲɔ walima a ka denwuli la ni wele bilala Sori ma a bɛ se ka nin bɛɛ kɛ kosɛbɛ mais n'a jateminɛ i ni
ini zigiri solo tɛ kelen parce que zigiri solo ale bɛ zigiri okumu dɔrɔn de kɔnɔna na mais e kɔni e b'a bɛɛ de kɛ e bɛ musique bon maître ka jari ni turula n'o yɔrɔ fɛ dɔrɔn donc i bɛ zigiri solo wele ko maître de bɛɛ b'a dɔn ko maître de don karamɔgɔ bɛɛ b'a dɔn ko maître de don o b'i n'a fɔ rond-point quoi n'i sera o yɔrɔ la dɔrɔn depuis i bɛ don rond-point kɔnɔ dɔrɔn a bɛ dɔn ko nin ye karamɔgɔ ye rond-point ye bɛɛ n'i ka genre de don ale ka genre o ni Mali zigirila si ka genre tɛ kelen n'i kɔni don n'o yɔrɔ kɔnɔ dɔrɔn direct hali n'i ma kuma mɔgɔw b'a dɔn ko nin y'ale ka genre ye donc waraba don bon diɲɛ sɔnn'o ma o e yɛrɛ dal'o la o e m'a mɛn ko maître ya donc an bɛ foli belebeleba d'a ma a bɛ fɔ Bankɔni na nin waati la inchallah très bien o diyara n ye Sori dɔnkilida hukumu kɔnɔna na a ma nɔgɔn kosɛbɛ fɛnw daminɛ baara o baara a daminɛ i bɛ gɛlɛyaw sɔrɔ a la on sait que peut-être que i ko ko i ba tɛ jeli ye i fa tɛ jeli ye nka a diyara e yɛrɛ de ni kun ye nka fɛn dɔ bɛ diya mɔgɔ ni kun ye waati dɔw la daminɛw la i bɛ sɛgɛn dɔɔnin ayiwa e sera ka pan yɛrɛ kamana dɔɔnin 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 fo ka na sisan Sori yɛrɛ b'a la ka maaw bɛ ka Sori yɛrɛ kan dɔn jeli caman tɔla dɔnkilidala caman cɛla ayiwa o bɔra i ka cɛsiri caman fana fɛ nka e b'a la ka o kɛ cogo jumɛn na malgré i bɛ ka gɛlɛyaw sɔrɔ bon n'i ye Mori Kamara kangaraba sigilen ye golo kan ko kalandenw b'a kori a y'a daminɛ ni morikalan de ye fɔlɔ n m'o faamu dɛ n bɛ fɛ k'a f'i ye n'i ye mɔgɔ sigilen ye sumaba kɔrɔ i b'a sɔrɔ yiri in sinsinnen don fɛn dɔ de la o ye gili ye i bɛ diɲɛlatigɛ baara o baara la a bɛ daminɛ dɔɔnin dɔɔnin de mais n'i girinna ka tɔgɔ kanu ni baara ye n'i ye tɔgɔ sɔrɔ kɔfɛ baara jɔyɔrɔ mana na i b'a dɔn ko nafa tɛ tɔgɔ la ni baara tɛ ne y'a daminɛ n'o de ye ne ye diɲɛ baara sugu bɛɛ kɛ fo n'a bɔra sonyɛni ani binkani na ne ye cɛncɛn bɔ n ye bɛlɛ bɔ cɛncɛn kolikoro ne ye pelu fili hali sisan a finma dɔw bɛ n tɛgɛ kɔnɔ n ye pelu ɲɔni parce que n ye pelu ɲɔni n nana karamɔgɔ fɛ yen kalan na zigiri solo voilà a ye zigiri si Lajikɔnɛ zigiri Lajikɔnɛ don min na n'an ti ɲɛnajɛ la n grand frère tun ye chauffeur ye n bɛ taa parantiya la n bɛ n sigi mobili kɔfɛ n yɛrɛ b'a gosi n bɛ nɛgɛ gosi bon n ye faamuyali caman sɔrɔ n'a bɛna se polisiw ma n'a sɔrɔ wari caman ma sɔrɔ n bɛ zigiri da pasansew bɛ tɛgɛrɛ minɛ caman bɛ wari misɛnnin to ko ala kira jansa bon patron ta bɛ bila yan ne yɛrɛ ka wari misɛnw bɛ bila yan bon n bɛ jigin a tɛ n ka baara tiɲɛ sufɛ ni n bɔra yen nɔ n bɛ n ko n bɛ n labɛn n bɛ na n sigi n karamɔgɔ fɛ yen n bɛ thé wuli ka d'a ma fo 0h 1h n bɛ bɔ n sen na fa jigila fo Sikɔrɔni parce que grand frère logelen tun don Sikɔrɔni n bɛ na si grand frère fɛ yen o ye diɲɛ don o don ye dimanche fɛ n'an bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la ou bien jeudi fɛ an bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la an bɛ yamaru ɲani kɔrɔkɛ fɛ n bɛ taa karamɔgɔ fɛ yen an bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la ni kɔɲɔ banna n bɛ n sigi n bɛ thé wuli ka d'a ma n b'a senw digi digi ka tila ka wuli ka taama n sen na ka taa o bɛɛ ye barika ɲini ye bon n y'o bɛɛ kɛ pour que ka bi de ɲɛ sigi n y'o bɛɛ kɛ pour que ka bi de ɲɛ sigi n bɛ hɛrɛ o hɛrɛ la bi n ka barika ɲini de don n bɛ waso ni n karamɔgɔ ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na parce que a fana m'a dogo la o ye tiɲɛ voilà o de kama n ye sɛgɛn caman kɛ ka bi de ma kɔnɔ mɔgɔw ye n sabote n banna baara bɛɛ ma ka n ta kɛ zigirida ye ni mɔgɔ bɛ ɲɛ sɔrɔ zigirida la an b'an sigi k'a lajɛ bon n ma mɔgɔw lamɛn o ye dɔ fara an ka dusu kan o ye dɔ fara an ka baara kan c'est clair parce que mɔgɔninfin n'i mago bɛ ɲɛfɛla la mɔgɔw bɛ kuma minnu fɔ n'i ko i b'o lamɛn e tɛ ɲɛfɛla sɔrɔ n'a ma ɲɛ mɔgɔw y'i dɔn ni identité dɔ ye i b'o tɔ lase déjà que mɔgɔ minnu b'o fɔ u bɛ courage de don ne na ka fanga don ne na parce que mɔgɔw ko karisa e ti don da la nin baara in na i bɛ preuve de yira hadamadenw na ko mɔgɔ bɛ se ka don diɲɛ baara i bɛ se ka don da la baara bɛɛ la dusukolo de bɛ cɛmaninw bila ɲɔgɔn ɲɛ n'i ye dusu bila ɲɛfɛ dɔrɔn a ka ca Ala fɛ i mago bɛ yɔrɔ min na i bɛ se yen o ye tiɲɛ voilà o de ye ne se yan bi mais i ka dɔnkilida a daminɛ est ce que a diyara musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba ye kɔlɔkɔlɔ bugɔli dara ne kan bugɔli n bugɔra yɛrɛ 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 mais tiɲɛ yɛrɛ la bi olu bɛ cogo di o yɛrɛ u bɛɛ bɛ ka radio saratiw sigi mais ni sɔnkura min bɔra ba sɔrɔ nin ci ma
Ok, mais donc quand on bora sans ça comme maman nene maman mais abine fréquence wuli yoro et tout ou kanuma yananga à la géré no o inspiration na ni tuju mais ti kanim la bon ni bela mama fembi ve ni tela mama fe farana nga farela ni jiega etazie kadi wolobama atiba saravo wolo muso ni nyani ne jarabira muso dola so anga nadia beba yo follow anga nadia beba rapidement avec la permission de Adama Salia Koulibaly on va juste regarder le deuxième titre qui s'appelle Coronavirus. Nous au terminadrons juste en milieu sur le plateau sans faire tout à l'heure. Notre pays. Yandi ungasira bana yanjuguye deni masaje okiye famae ami domina diumbika joro unuba uje de dalenta bala tugo bayere dalente dina tugo bana yasabuye sugu konona kono fere kela olukun kadi kosobe me bisi kanana na donu nyogo jego sabu boramuna bana jugu nyejikinta o kadi nyamani tere ma utumi sigi gerana ubi tewili ubi baroke ubetu mi mali baina munano farati bana ya jugu ye tiru dalende yogona tuguni hali dutigi dalende agadu de una munyoke bi anaya sabuye jamana fama dufu hauni chesiri hau bi fena akunye jamana de unga gizi banayi toroma me aya kolosi jamana shini jorobena mali jorobena fembe gele ara ha fembe gele ara ako jamaka na faranyogo ngafwaka do balo bolela ariti subi kasila fwaka do fembe gele ara sumolo surunyana maloti se casa tuluti se casa nono mukulu gele ara fembe gele ara fantani fantaumbi kashida umantoro umandeku uye polisu bila kambila sogono komogo kanabo jate mine jamana tigi go balo be soufelala soufe numa bu ti se kapalo mebi ambi domina uluka bara jora so sara bi kagele ya kura sara bi kagele ya fantani bi kashida sitigu au borao au mambo kalo manasa au bisarake amana bana fura somota uka kariti debo ubolo maroku sete fantamunye esipo sete fantanunye ameriki sete fantanunye avion biye sete unye tata furake
ko bila makera kamana ganyoro ye bebe kulula jamana fama itaja demine sugu kono na gele yara jamana fama itaja demine jenu mi kasila jamana fama itaja demine jali ubi kasila jamana fama itaja demine eno fora ekada tugu sogono etibo kalo kalo malobita o wari bibo mi amana fo ekada tugu sogono de umana bana baba bi yoro nyini musu mana bana baba bi yoro nyini bale malu kamana gwana o baba wariti baba fe baba bi sogono o bigla chokudi yejikita o dubanu mani he masake hauka sabali akafanda nunga hakeja temine fanta nyinyeje mani ha fanta nyinyeje mani fanta unga chika kala se kamana fama duma keren ni nyana mali masake uma ulikuru suri manga fanta mi mana ni lame hauka dua usama nima suri On applaudit pour Zigri. Oh, Zigri Sori, merci beaucoup. Je sais qu'il y a un peu de nadje, donc les missions à matière fréquence wuli. A dara wati mina contexte min konana wasro jamana ka kala kosobe coronavirus wati la. Mais rapidement non Zigri Sori m'a fait ka donner inspiration nyana may nane la chogo jumena wati mina malom bebe kashila. Krengna la fantôme be kashila. Bon, nega dongli chamambe ibata iredika parce que ni wakati la antunti balo foué la ni nyana jete ante bara foué ke ni nyana jente bon nyana jente na ibika musaka ube boala bon nyana jente la ame sokono bon iti se ka bofana ka fa ibiti dahiri menyini ni bora ibe mina ibe bugo ah bonen nana jate mina ke dundo ne sigile mi ngadda ere la ah o do maja be ngwa ni nga suraka koroboroke do be bidigi fira ngoro la sigile ko ga dalla bon ay sira de chechi de tasisa ngana sigi sira nani bamano ba foko dangu ni mobili bi boy en fait ne ba ye bo ale sigile no fana ki nyesi en fait ma ale ma mobili ambi je yan flala quoi bon ça pick up de kumiga do gien pick up temela carré do en fait ale ni vitesse wula ne fana ni vitesse wula o yoro be pick up e turu che fana kana ngien ne damina ale na kale bi do bitigi da fe chechi de kulona ale fa kule la ne fana ni vitesse na wona bi do da fe ne taluna kata ne boga ne bi dugana chamaja la ne mso bora ko ba ga gara jogo ne ngai ngama ga jogo la o dugu sa jeri ne do na sijo la ora ka je police ta to ko ma kwa police ni ga wabe ya bonyo jate mine parce que ni balo bana dutigi de bingini courant dutigi beti halala kono chama be loisir la bo mago susara ka gele courant juruti to mogola abonnement be sara ni ya jete mine dépense ka cha na foro idatugule no sogono itibo iteta orola amano bonye jate mine ko la kaye bo gouvernement baragalaw alni jour chômena te bolu ka sara la kalo bi sarata bo amu bubolo uga fura songo kan no mais bini dona bamago docteur so kono ika baramato dekuni ibi masa sege alama fura tse gasa ni amu bibolo ni fura ka nga sa keme fla iba soro ni amula iba soro keme o be bi woro bon na fura fanda me ka balo ni degun kono ka kila ka yami so kono ante bo ante ka ambalo soro initiative na natani. Donc tu as juste fait ça pour interpeller un peu les autorités et jamana nyamaw ka wuli ma daku yimi ma to bise ka ko no ya chugo mina ko wati ko ngelen doni. Voilà parce que degun mi me nyera ka nyi jatemine ke mais ba soro abi bedika chaman ka voilà. Oui tiens. Coronavirus parce que wati ni couvre feu qu'on kera de 20h de 21h c'est jusqu'à 5h du matin. Abu chauffeur barakela oui. Voilà. Mo chama be no d'abord chauffeur là. Oh ya chauffeur de bo kala. Qui fait Ozoro kile ga fari chama de kile ku.
D'accord, merci beaucoup Sori. Alibi, Chérif la Jamani ka o minnu bɛ k'an filɛ an bɛ hakili jigin k'a fɔ maa min b'an bolokɔrɔ bi o de ye Zigiri Sori ye. Sori Traoré ni dɔw ko ko Kulikoro Sori walima Zigiri Sori ale de b'an bolokɔrɔ bi. An b'a la ka ɲininka a ka parcours la a bɛ dɔnkilida min na a donna la cogo jumɛn na a ye dɔ fɔ o la a ye gɛlɛya min fana sɔrɔ a ye dɔɔni fɔ o la nka an b'a fɛ ka dɔn n'a ma ye k'a fɔ i da don gɛlɛyaw fana la ni gɛlɛya tɛmɛna hɛrɛw de bɛ yen nɔ ayiwa dɔnkilida in kɔnɔna na kabini 2008 i ko k'i y'a daminɛ o ni bi cɛ ayiwa an bɛ yɔrɔ jumɛn i n'a fɔ ɲɛtaw la. Bon alhamdulillah hali n'i ye yɛrɛ sigi cogo ye sisan k'an farikolo la i b'a dɔn ko hɛrɛ bɛ ka sɔrɔ a la. Tigɛrɛba fo la. Ok yɔrɔ la alhamdulillah an bɛ Ala fo o la. n bɛ taa karamɔgɔ so. Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara n b'a fo ka wale ɲuman dɔn. Ka kan duman b'a bolo la sa rapidement n'i b'o fo dɔrɔn i b'o fo exceptionnellement de. U b'a kɛlɛ a ti kuma bani mana ye ka ban jugu ti kuma u b'a nɛni a b'a mɛn u b'a tɔgɔ tiɲɛ a b'a mɛn sirifikɛ mana ye cɛ ti se ka kuma mun y'o kɛ jogo ɲuman min b'a da o walera Cherifu la u b'a juguya a bi bɔ a kalama bani mana ye cɛ ti se ka kuma e m'a mɛn ko Seydi Cherifu Ousmane Madani Haidara tuma min na dɔnnibaw ko ma d'a la ko dɔnni bi se ka hadamaden nafa o don ne Madani bangina taamani tuma min na Cherifi dɔnni bi mɛru la Alakira Muhamadu talen kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam Ala ma bani kɛ kira ye mais Ala y'a damana dɔnni di bani ma kuranɛ dayɛlɛla cɛw bolo hadisa dayɛlɛla cɛw bolo n y'a minɛ n fa da mais fɛn dɔ tun bɛ kuranɛ kɔnɔ dɔnnibaw tun b'i tɛmɛ a kan dɔnnibaw ma se k'a tiɲɛ fɔ Ala ye Cherifu Ala y'a niyɔrɔ dɔnni bila kuranɛ kɔnɔ ale de nana a y'a dayɛlɛ ka dɔnni in bɔ Mali kɔnɔ Mali ko ka cɛma sɔrɔ min y'a sɔsɔ Seydi Cherifu Ousmane Madani Haidara Ala ye saba kɛ usasi ye o tɛ Ala fɛ dɔ bɛ ne sɔrɔ i ɲininka ko n ye kuma jugu fɔ i ka so kɔnɔ n ye kuma jugu fɔ mais n'i ye n da dɔn mɛn a ka ca Ala fɛ i bɛ sɔn taani ma Ala ye bani sɔn fa la fa tɛ Ala la Ala y'a sɔn balaba tɛ Ala fɛ o ye tiɲɛ Ala y'a sɔn muso la o tɛ Ala bolo kosɛbɛ Ala y'a sɔn den na o tɛ Ala fɛ mais bi Haidara denw ka di ne ye kosɛbɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye n jigi ta n ye Seyda Dilibaw mu Haidara a ye mɔbili di ne ma don min na pour que i ka da la ko ne da ma bila Cherifu la gansan ne ka mɔbili de tiɲɛna n taara jɔ garazi la mɔbili jɔlen garazi la zone nana ka na mɔbili batiri bɔ k'a bɔ mɔbili la o ma ko ɲuman kɛ k'a bi taa n'a ye sunɔgɔ y'a minɛ k'a b'i da dɔɔni dugu jɛlen garazi mɔgɔw nana dalen minɛ ne ka mɔbili kɔrɔ a ma se ka de kama n t'i bila Cherifu la merci beaucoup Zigiri Sori a tɛ fo ka tɛmɛni kan n'an ko n ko inspiration n bɛ se k'a fɔ Sori Ala ye fɛn dɔ de kɛ e a ma kɛ bɛɛ ye n'an ko i ko an ka acapella kɛ sans i bɛ se o la ka dɔnkili fɔ k'a sɔrɔ i ma miiri yɛrɛ sans i bɛ se k'o fana kɛ ko kelen de fana ye kabako ye usage la i bɛ Amsaru la o i tɛ Amsaru la n'i nana a kɛlen don ka dɛmɛba fɛnsɛ bɛɛ b'i sigi a kan o ye tiɲɛ tant qu'il kɛra Ala kira manto ye silamɛ hali n'i ye chrétien ye dɛbɛ a kɛlen don k'a fɛnsɛ parce que a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la c'est clair voilà o ye Ala ka diinɛ ye o ye n da la o dɔrɔn fana tɛ mɔgɔ minnu b'a kɛlɛ Amsaru la a ye tɔn wɛrɛ créer tant qu'il bɛ Mali in fɛ ale yɛrɛ tɛ dɛ tant qu'il bɛ Mali in fɛ i ka na aw ka jɛ aw ka faso in baara diinɛ ɲɛmɔgɔ min y'o sɔrɔ ka tila ka misaliya ta k'a bolo don a yɛrɛ kun a n'a ka tɔndenw k'u pousser u ka wari bɔ a ye faso dɛmɛ n'aw kɛra ɲɛmaa ye a ka ca Ala fɛ mɔgɔ minnu b'aw kɔfɛ olu bɛ kɛ misaliya ye ka aw dɛmɛ fana pour que a ka se ka faso in bɔ bolo la b'o duwawu kɛ hali bi o sa Ala k'a mɛn jama ye ɲɛ amina rabi Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an karamɔgɔ an fa Seydi Cherifu Ousmane Madani Haidara ni an b'ale de ka
cadre kɔnɔna nɔ an bɛ dugawu caman kɛ Ala ka si jan ani laban ɲuman kalifa la. Amin amin. An b'a ka denbaya bɛɛ fo nin waati la. Amin. Ayiwa Zigiri Sori hali bi an ma fara ɲɔgɔn na dɔnkilida hukumu kɔnɔna na. N b'a fɛ k'a dɔn sabula i ka clipu la an b'i ni maa dɔw ye i ni olu bɛ dɔnkilida la. Kosɛbɛ. Nka bi bi in na i ko k'i ka idole ye maa minnu ye est ce que i y'a ŋaniya waati dɔ la ka dɔnkili dɔ da i ni olu ka dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ wa walima bi bi in na i yɛrɛ ka yeta ye jumɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zigiri da dɔnkili hukumu kɔnɔna na e ka yeta ye jumɛn y'a kɔnɔ. Bon ne ka yeta ye min ye dɔrɔn ne fana ne ti karamɔgɔ ye ne ye kalanden de ye mais n fana bi mɔgɔ dɔw fana ɲɛ olu fana ye n sɔrɔ a la parce que i ye mɔgɔ min sɔrɔ baara la o ye ɲɛmɔgɔ ye diyagoya mais an kana giri ka daw la kanu ni baara ye quoi et puis mɔgɔ min b'i ɲɛ i da ye a bonya i ka sabali i k'a bonya i k'a barika ɲini Zigirila tɛ karamɔgɔ la k'i bɛ se k'a fɔ ko ne delila ka kala kari la mais n'i ye n ye kuncɛbaniya k'i la ou bien n'i ye dɔgɔlima fan o fan ayi ne karamɔgɔ tɛ yen ne bɛ se ka n waso non o bɛ dɔ i la o bɛ dɔ i la parce que i b'o kun dɔn duba kɔnɔ kɔrɔ tɛ se ka bila dɔgɔ ɲɛ dɔgɔ tɛ se ka bila kɔrɔ ɲɛ a mana na cogo cogo i b'a ta i kɔrɔkɛ de ta la o ye tiɲɛ bon e ye mɔgɔ min sɔrɔ a la a bɛ fɛn dɔ dɔn e t'o dɔn mais ni e nana ka n'i kunkolo kɛɲɛ n'a ta ye fɛn dɔ bɛ dibi la ale ɲɛ b'o la e ɲɛ t'o la dɛ o ye tiɲɛ mais n'i y'a bonya a ka ca Ala fɛ a bɛ se k'i tɛgɛ minɛ k'i tɛmɛ o yɔrɔ la k'a sɔrɔ i ma ɲani mais n'i y'i kunkolo kun n'a kunkolo ye a b'a to yen ale ɲɛ bɛ fɛn min na dibi la a b'a fɔ k'e fana ɲɛ b'a la bon i bɛ taa bɔ a kalama waati min na o y'a sɔrɔ i mago sara o de bɛ artiste caman mago sa n b'a fɔ toujours an k'an janto majigi in de la an k'an janto bonya in de la an b'an karamɔgɔw cɛ n bɛ min fɔ i komi i yɛrɛ ko n ye mun de ye Zigirida in yɔrɔ la parce que ne ɲɛ b'a la mais est ce que Zigirida in a b'a la ka taa ɲɛ wa est ce que a bilama n'a kunnama ye kelen e yɛrɛ bolo wa bon kelen don mais mɔgɔ min donn'a la n bɛ tɔgɔ ɲini n mago t'a ɲali la a tiɲɛn'o de bolo sinon par exemple ne ye dɔnkili dɔ da sisan coronavirus a kɛra a mɛnna mais toujours n'i y'a ye i b'i sigi ka miiri bon i bɛ don min na i b'i ka sini de ɲɛ sigi n'i ye dɔnkili min da bi n'i kɔrɔla i ka denbaya la don dɔ e cɛkɔrɔba si yɛlɛma n'a fɔra e ka clip dɔ bɛ ka bɔ i bɛ nɛni na ou bien i bɛ ka banɛni kɛ u bɛ ka masanɛni kɛ direct i denw ni mɔdenw cɛla i sigilen i tɛ se k'i kunkolo kɔrɔta n'a ma ɲɛ an bɛ dɔnkili da an ka dɔnkili da dɔnkili min ni kɔrɔ b'a la dɔnkili min n'a bɛ se k'i nafa sini dɔnkili min n'a bɛ se ka e yɛrɛ kun kɔrɔta sini hali n'i kɔrɔla i mɔdenw ni denw cɛla a bɛ fɔ ko ne fa tun bɛ nin baara in kɛ don dɔ a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan o ye wasa y'i bolo o tiɲɛ bon ne ka initiative y'o de ye toujours n b'o de fɔ n kɔmɔgɔw ye n fana minnu ye n sɔrɔ a la toujours an k'an janto o yɔrɔ de la parce que baara wɛrɛ foyi t'an na ni nin tɛ n'an y'a ɲa a bɛ ɲa anw de ye n'a tiɲɛna i kelen b'i sigi i ka so kɔnɔ k'i bolo dɛ o don kalanden t'i n'i dɛmɛ teri t'i n'i dɛmɛ balima t'i n'i dɛmɛ sigiɲɔgɔn t'i n'i dɛmɛ kelen et puis ka jira k'a fɔ artiste n'i b'i ka don na waati min na i k'i janto i yɛrɛ la kosɛbɛ ça c'est clair et net donc komi an bɛ i ka bonya hukumu kɔnɔna na hali bi an bɛ taa ni jamukan ye jamukan min an bɛ n'i ka nɔbila sabanan lajɛ ni o ye kanu numéro 2 i ye kanu da fo sigiyɔrɔma 2 apparemment Sori doit être très très amoureux donc on va suivre cet extrait an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sɔɔni plateau sanfɛ à tout à l'heure. Forcé, dia nya kanu te pressé. Boli mogo ko mogo mi bifa, sama mogo ko ikademie. Ani mogo ti fe, abi songi di jugu ya bauma. Ni mogo ti fe, mogo jugu bi sonjugu daila. Abi fembo femi binega bodiana Ali aritisi ala mbiso mwogola Che mwogo mimi nefe
ngania do karisati ne fene ti kasirata pokata dunya ba ala kiraira adama de una me ala folo de akan ay muhammadu ira me ala de akan kira ke me sabani tani sabala ay muhammadu de kunya mai sadara kanuna kira kanuna dugu dale kanuna kira kanuna baji bayi dara kanuna ha kira kanuna kokoji ubi boli la kira kanutewa che ala de ya yira danfuna oni de ya kanu ko hadama de beka kanu kanu ye femba wari tigi ni mane kanu nga siratila kele na mane bede fe ni yene kanu jamatigi ni manganu nga siratila nenye bi kanu nela ode fe mbaye moko munu ye kanu ka mobi ni kile dia anabi ya ufo do ya sori kanu kane somoto kura anabi ya ufo do ya sori kanu kane sotu kukolola nabi ya ufo wa alaka kanu go kanu ya fama kadi kanuna bali maya kadi kanuna Idu kadi kanuna Sida kadi kanuna Aike mogo fe Mogo mimbi fe Para mogo la Minga siratila. Voilà, Sori. Merci beaucoup Zigiri Sori, c'est ça. Alibi, abe Shirif la Jabran de Sanfé, Jamuka Mini, abe Ole Nanzrakana, jeunesse et développement, à Dabra Mali Chifnaka ou Kama, Sibiru Sibiri, mais Mali Chifnaka de Wili, Kele Flawal Masaba, Nani Re, Amou Wili, Ubina Plateau Sanfé, Kaseka Kumauka, Baradaou, Chukomina, oui, Degumusroka, Barao Damne, la Fukana Se, oui, Aywa Nyata Minu Fanasoro, ou des cadres qu'on a Ambe Seko ni Dongo Kene Kambi, ni Oye, Zigiri Sori, Kene, merci beaucoup. Zigiri Sori, un Dongoli Mina Jessi Sanwoye, Ko Kanou numéro 2. Kanou numéro 2 ni oye dien ote ni ogo kanou e dien de o e kanou da chien fla mun ni blaga kanou da chien fla ama ban folo parce que adam na ni kanou yere do e ma ngo mo kana jigina ngo kanou de ya parce que e ba do ni ere kana wele kana plateau sans fait bi kanou do bo diana tike fo titani kanou te kanou ti se ka banda la ti se ka ban hal ni do remenzi ya kana balila na be du sukuna doron bana o kelendo hali morso wɛrɛ mɛ kanu ka tugu mais ni n'a fɔra que e ka kanu yɛrɛ ka e ka décrire e b'a ɲɛfɔ cogo jumɛn kanu yɛrɛ ye mun ye bon kanu yɛrɛ ti se ka ni ko i b'a a fɔ k'a dan yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a tɛmɛnen don kan quoi parce que kira joli dara kira 300 ani kira 12 Muhamadu de tun y'a 13nan ye mais kira in bɛɛ nana ɲɛ mais a lolo bangena kira in bɛɛ ɲɛ ala yɛrɛ de y'a kanu quoi bon ala ye fɛn min kanu fɛn o fɛn bɛ dugukolo sanfɛ kiyama kɛnɛ o diɲɛ kɛnɛ o a bɛɛ jɔn da ye ala ta tɛ ala ta don a y'o bɛɛ bila k'o papiye bɛɛ signé ka maa min tɔgɔ k'a kan ka cachet k'a kan o ye Aminata den ni Abulayi den de ni kanu tɛ o tɛ kɛ o tɛ kɛ ɔ y'a ye Siribikɛ fana téléso in dayɛlɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Afrique bɛɛ k'i yɛrɛ lafiya k'a sɔrɔ i ma taa yɔrɔ si a dalen bɛ salon kɔnɔ a b'a ka wajulu kɛ farafinna ni farajɛ la kanu b'a bɛɛ lajɛlen ka lafiya k'i to i ka salon kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o fana ye kanu de ye ala kira kanu de y'ale bila o la o ye tiɲɛ o kanu kelen de fana ye ne bila nin na ko kanu ye min fɔ o ma jufa a banna kanu t'a fa yɛrɛ kuma t'a ka jufa d'accord donc rapidement Sori
n'an ko an bɛ kuma Sori kan an b'a fɔ bi fo sini an tɛ tila la. Sori n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ye dɔɔnin fɔ i ka baara hukumu kɔnɔna na nka est-ce que i bɛ se k'i da tu collaboration musicale la dɔɔnin i n'a fɔ dɔw ko Sori ni dɔw jɛra ka baara kɛ nka bi ko Sori kɛra sababu ma dɔw ye nka bi a bɛ yɔrɔ jumɛn na bi munna mɔgɔw b'a fɔ ko bi o ma mun de kɛra. Cɛ ne ni mɔgɔ y'a daminɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. Awɔ. An bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an b'a cɛ an bɛ tila k'a bila an bɛ tila ka bɛn a la ye. A tɛ taa yɔrɔ la o. Ayi ne ni mɔgɔ y'a daminɛ ɲɔgɔn bolo depuis kunun fo bi a cɛ kelen tɛ yen ko ne ni min bɛ kɛlɛ la ou bien ne ni min séparé don. Mais an bɛ to ka dɔw fana ka dɔnkili mɛn sisan oui a bɛ n'a fɔ ko Sori Junior a bɛ n'a fɔ ko o fana o de sababu de la o nana Bamakɔ yan nɔ nka an b'a fɛ k'a dɔn ni an kun sera k'a ɲɛ sɔrɔ k'o fana wele ka na plateau kan mais i den de don walima i dɔgɔnin de don i mun de don ale yɛrɛ jɔn ye bolo. Diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye kanu ye sinon a bɛ Senu ne bɛ Kulukoro. A yɛrɛ tɔgɔ. Adama Kulibali. O b'a fɔ ko Zigiri Adama Sori Junior. Oui caman b'o fɔ. Parce que k'i n'a kumakan bɔlen don i bɛ dugu la cogo min na a b'i ladege fana. C'est vrai. Bon diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye kanu ye a tɛmɛna sira caman fɛ yan'a ka na ne fɛ yen mais depuis a sera ne fɛ yen bon bɛɛ n'i ka kunnawolo sɔrɔ yɔrɔ don parce que don min a tun bɛ taa n jatigi dɔ de fɛ yen Jikɔrɔni o ye n wele ko bon a bɛ fɛ cɛnin ka gɛrɛ n na n k'a former n ko bon ni Ala y'a latigɛ don min na a bɛ taama a bɛ na ni Ala y'a latigɛ don min na k'ale ne kan ka baara kɛ o don a bɛ na o kɛra a bɛ kalo 4 kalo 5 bɔ a ma na don dɔ n bɛ jouer kɛyɔrɔ la direct a fɔra n ye k'a bɛ da la n yɛrɛ de ye micro bila taara ka taa kunbɛn ka na n'a ye bon n ye morceau min kan n y'o bila n ko ne yɛrɛ dɔgɔnin nana n'o ye Adama ye n y'a annoncé ka micro d'a ma a y'a ka morceau da bon morceau kɔnɔna na a ye jigi kalifa n na ko n k'a ta k'a da n kɔ la n ko bon jigi bɛna se yɔrɔ dɔ la ko daminɛ don an ma hakili to ɲɔgɔn na ne yɛrɛ bɛ ka n débrouiller mais inchallah i ye jigiya min kalifa n na Ala kana n dɛsɛ jigiya in kɔrɔ o dugusɛjɛ n ko n bɛ bazin complet kalan k'o don i kana o ye jigiya talen fo k'a fɔ min kɛra Ala y'a kɛ o dugusɛjɛ a nana n'i bɛ min a y'a yɔrɔ fɔ n ye n ko bon i tɛ na so o y'a sɔrɔ n bɛ location na so min kɔnɔ soden kelen bɛ yen n y'o ta a ka yɛlɛma o kɔnɔ a ka si o kɔnɔ ni baara bɛ yen an bɛ taa baara la bon fo bi an b'o hukumu de kɔnɔ bon ne yɛrɛ nan'a ye baara fanga ka bon bon ko in bɛ ka taa cogo min na a fanga ka bon bɛɛ n'i ka wagati de don ne ye n ta kɛ hali bi n bɛ ka n débrouiller mais ale wuli ntangani de don bolo kan ka don a kɔrɔ bon n'a fɔra ne bɛ ka n ta kɛ ka tila k'a fɔ n bɛ tila k'an bolo don ale fana kɔrɔ n fanga tɛ s'a fila bɛɛ la direct n y'a kalifa manager dɔ la o de y'a ta bi an bɛ don min na i n'a fɔ bi hali bi u bɛ tourner na mais an kunnafoniya kɔni ma tunu ɲɔgɔn na n tɛ diɲɛlatigɛ foyi kɛ k'a sɔrɔ n m'a wele a ka ye n kɛrɛfɛ mais ale fana tɛ fosi kɛ n'a m'i wele a tɛ foyi kɛ n'a ma wele hali a bɛ taa tourner na don min na manager y'a fɔ n ye mais a yɛrɛ ye n wele spécialement ko karisa n bɛna taa nin tourner na n ko problème t'a la Ala ka taa ni ɲuman ye a bɛ n wele franchement donc ni Ala sɔnna ma e ye karamɔgɔ dɔw sɔrɔ cogo min na ale fana bɛna e fana dɔw sɔrɔ ta parce que i ka kuma kɔnɔna na aw ma tunu ɲɔgɔn na a bɛ k'i karamɔgɔ minɛ hali bi c'est vrai hali mois tɛmɛnen ni mois yɛrɛ de kun n ka concert tun bɛ Bakineda n y'a wele a taara a joué n k'a tɛ taa a k'i sigi n kɛrɛfɛ a y'i sigi n kɛrɛfɛ an ye concert kɛ fo ka concert ban concert bannen an ye ɲɔgɔn suivi ka na Bamako d'accord jusqu'à présent an bɛ ten nka Sori a ye dawula min sɔrɔ a filɛ Ageni min na a bɛ a daminɛni na nka e ka conseil bɛna kɛ mun ye e ka dɛmɛ bɛna kɛ mun ye hali bi min b'a to a ye repère min ta repère kana tunun a la cogo min na toujours bon n ye fɛn min fɔ a ye dɔrɔn ka gɛlɛya ma a bɛ taa mɔgɔ minnu fɛ yen ka t'i sigi ka video kɛ n y'o de kankari da ye k'a ko dabila parce que mɔgɔninfin mana kɛ cogo cogo n'i kɛra artiste ye artiste ma nɔgɔn déjà k'a wulitɔ don a curiosité bɛ mɔgɔw la mais i mago bɛ fɛn min na k'a ye kuma bɛɛ n'a b'i ɲɛ kɔrɔ a bɛ nege bɔ i la c'est clair y'a ye n y'o de kɔni interdit a la franchement n y'o de fɔ a ye ka tila k'o fɔ a ka manager ye a k'o interdit mais yala i ye instruction min d'a ma est ce que a b'a la k'a labato wa oui bi kɔni a bɛ manager min bolo
o kɛlen ka encadrer yɛrɛ alhamdulillah o kɛlen ka encadrer a kɛlen k'i janto a la kosɛbɛ vraiment n yɛrɛ content don kosɛbɛ o manager in kɔrɔ parce que manager caman bi miiri a ka nafa de la o ye tiɲɛ u tɛ artiste ka sini jate mais tiɲɛ yɛrɛ la hali don min na mobili bi d'a ma manager nana ne de fɛ yen fɔlɔ ka na ne ka conseil ɲini a nana ne fɛ yen ka na ne ka conseil ɲini u bɔra yen kuma min u ka sɔrɔ ka taa mobili minɛ mobili clé dira tuguni a ye n wele 4 heures du matin Arama ye n wele téléphone na a ko sori ne ko ha a ko a ye mobili sɔrɔ n ko Arama n k'i ye n wele bi n k'i ye nouvelle duman fɔ n ye n k'Ala ka kɛ nɛgɛ kunnadi ye n ko nin ye belebele ɲɛbila ye n k'e bɛ se ka fɛn sɔrɔ min ka bon ni mobili ye n ko mais a bɛ dépend i yɛrɛ de la o kɔfɛ manager fana ye n wele ko karisa k'i bɛ dugawu k'an ye k'an ye mobili dɔ sɔrɔ n ko alhamdulilayi o ye Ala tanu ye a belebelew ɲɛbila bɛ kɔfɛ hali bi sa o image je crois que mɔgɔw b'o image ye Jabaranin kan en même temps parce que i bɛ ka min fɔ fo mɔgɔw fana k'a ye o ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko i bɛ ka min fɔ u k'a dɔn k'a fɔ ko ale de don parce que a fana ko ka di maaw ye kosɛbɛ kosɛbɛ bi d'accord Sori walima jɛmukan tɔnin kɔni man ca kosɛbɛ nka yanni jɛmukan ka ban hali bi an bɛna i ka nɔbila laban an bɛna o lajɛ ni o ye Mama ale dɔnkili in b'a la ka feba ci bi nin waati la nka peut-être que an ma se k'ale image de sɔrɔ nka an bɛ se k'a k'a la komi Sori yɛrɛ b'an bolo plateau kan nɔ a bɛ ɲɛ cogo min na Sori yɛrɛ i yɛrɛ fana b'o jate minɛ alors avec la permission de Adama Salia Coulibaly à tout à l'heure. Ni benga mama fembi ni tenga mama fe para na farila ni benga mama fembi ni tenga mama fe para na farila ni jarabira musudola sigiri suri kwabi musudo fe umba fe furudela nenga dini ninge ndara se mama maso Mama alala nebi muslim fe neba fe furudela uloba bera nani kantoma akonde niga era bi furuina alaka no goyaye nego amina ya rabbi alala furuna fulo kunde neve soriya wotoro boli beke Kawori mara go furunina Kana se furuna poloma Neko mama Alala nebina nga go furuniji Kata woro bodeni nofe Mama koti basie Sorie kwa furuniji Kawela bila jeli mama Jeli batara worobo Kadeni na furu na flosara Nena no for mama yeso Alala wolo bayi niso kiara Nintu nye mama kala yini Nina mama fe mife Nina mama fe para nunga farila Geni na furu sirikera Kana ningeni yeso Mama yedu wa ukamye O alaga jiya ka wolo dinye Mama ni sojara ninduna Fonyaji bora mama nyena Abinyungu ne wolo bala
Merci beaucoup. Alors, et Sori, j'aime quand tu es duré, Doumli Kofela la, a terminé ma chama et ma chama foko, est-ce que Sori, ma bombe sokura ko de la, ko abalaka, bon, ma chama fura ni mkula. C'est vrai. Ewa, ambado ikoni ya da ambaula. Tiens donc. Ni ba fe naje aba yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔna na wa dongoli in fana kanu a dali kanu na ni la cogo jumɛn na i ye nin da ka a ɲɛsin mun de la mun de kɛr'i la bon alhamdulilayi wallahi foyi ma kɛ ne na ni ala tanu tɛ ne ni muso ka di komi fɛn wɛrɛ foyi tɛ mais n y'a jate minɛ du caman kɔnɔ buramusow ani u denkɛ musow tɛ bɛn e ko e bɛ cɛ fɛ mais e tɛ cɛ ba fɛ a ma nɔgɔn dɛ furu t'o fɛn ye n ye misaliya ta du caman de kɔnɔ mais bamananw ka kuma don ko n'i y'a mɛn i bɛ kuma mɔgɔ kan ka mɔgɔ ladi i yɛrɛ fɔlɔ ka kɛ ladilibaga ye ne bɛ nin studio kɛ don min na a y'a sɔrɔ ne furumuso sigilen don studio kɔnɔ a y'i ɲɛ kumu n y'a ɲininka n ko wali i jogo don wa ko k'ayi k'ale jogo tɛ ko mais ko bɛɛ bɛ n'ale de ye ko non a dabɔkun ye o de ye mɔgɔw ka e ye mais du kɔnɔ caman mana dɔnkili in lamɛn e b'a dɔn nin défaut bi e ka du kɔnɔ mais a bɛ kɛ sababu ye a b'i muso sɔn hakili ɲuman na a bɛ segin ka na masa in ma parce que n'i kɛra cɛ fɛ e ma kɛ cɛ ba fɛ e mago bɛ bɛn ni keleya min na du kɔnɔ e seko sabati. I tɛ se k'o sabati c'est vrai. ne ka dɔnkili initiative nana tan. d'accord très bien donc Madu an ba kɔni bɛ yen. musokɔrɔba bɛ yen. alhamdulilayi ala ka sijan ni kɛnɛya kalifa la. ayiwa Sori Madu k'a fɔ jɛmukan kɔni banna ka ban an b'a fɛ k'a dɔn ni kuma laban min b'i bolo ani ladilikan ka ɲɛsin i ɲɔgɔnna sifinaka ma minnu bɛɛ la ka wuli dɔnkili da sira kan sisan ani kɔrɔ minnu fana bɛ yen nɔ n'a y'a sɔrɔ en même temps dɔnkili in bɔra mais clip in tɛ ka se ka bɔ mun de bɛ yen nɔ. bon clip in ye fangako de ye quoi. fanga cogo di n m'a faamu. bamanankan dɔ yɛrɛ b'a faamu fond quoi. i n'a fɔ ka clip financer. a bɛna fɔ wari ko quoi. voilà ko ka ca sisan. an bɛ Sori nin dɔnkilimanba in e bɛ se ka mun de fɔ maaw de bɛ k'an filɛ o ni maa min bɛ se ka dɛmɛ kɛ min ka to ka clip in kɛ. bon an mago bɛ dɛmɛ la pour que ka nin clip kɛ franchement an mago bɛ dɛmɛ la ka clip in kɛ. i mago bɛ mun dɛmɛ modèle la. dɛmɛ sugu ka ca hali clip tourneur dɔ fana bɛ se k'a ye n'a bɛ se ka clip kɛ. an mago bɛ dɛmɛ na ni mɔgɔ min yɛrɛ fana y'a dɔn i bɛ se k'a financer ka clip kɛ franchement an mago bɛ dɛmɛ na. wa Sori i bɛ se k'i ka nɛgɛjuru sira fɔ min b'a to n'i bɛ se k'a lasɔrɔ cogo min na u ka dɛmɛ k'i ye rapidement an ka jɛmukan na. alhamdulilayi n bɛ se ka o ka fisa kojugu o yɛrɛ ka teli ni fɛn bɛɛ. ok allez-y Chérif la jabaranin sanfɛ. n ka téléphone numéro 76 00 33 30. 76 00 33 30. Voilà. Ok, Jigiri Sori ko mama dongoli kɔni a bɔra nka clip ta la ni maa min b'a fɛ k'a dɛmɛ musaka ko ta fanfɛla la walima clip ko ta fanfɛla la matériellement walima financièrement ayiwa a bɛ se ka nɛgɛjuru in wele ni Ala sɔnna ma aw ni Sori bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Sori merci beaucoup i nana an ka plateau ka diyara n ye foli jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Kulukorokaw ma. bon n bɛ n fasolamɔgɔw fo n b'o fo n b'o wale ɲuman dɔn n bɛ dugutigi fo n tɛ se ka bɔ kɛnɛ in na abada ni ma maa fila fo. kosɛbɛ. honorable Eli Jara n b'a fo. Eli Jara n b'a fo fo Kulukoro. Isaac Sidibe n b'a fo. o y'an ka famakɔrɔ ye. famakɔrɔ a ɲana ma kojugu san 7 an ka jigi ma tiɲɛ Isaac bolo. an b'a fo. n b'a fo k'an ka maire b'a fo n'o ye Bago Kanɛ an'an ka gouverneur Kapori. ni Ala ka jɛ ye. an bɛ Kulukorokaw bɛ fo Sori kelen tɔgɔ la ka munumunu ka taa fo Bangɔni na an bɛ an ka ɲɛmaaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka directeur général ni o ye Ousmane Sogore ye an bɛ tila ka an ka responsable technique fo ni o ye Buya Jagili Kulibali ka tila ka Mohamed Keita fo ni ale ye rédacteur ka ɲɛmaaba ye Adama Saliya Kulibali Jafar Jabate fo ka taa se Mariam ma an b'a aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na maa min fana nana lajɛ ayiwa Jigiri Sori an ka foli belebeleba de y'o fana ma avec le public très charmant n b'aw fo dan tɛ foli min na ayiwa Sori an bɛ dɔnkili datugu ni min ye o ye k'a fɔ ko kɛnɛ b'i bolo jeunesse et développement tɔgɔ la an ka datugu ni o ye kan domani k'a fɔ ko aw k'an bɛn sigi wɛrɛ. jama jɛra ka duwa kɛ ma kelen min fadenjugu ka kuma bɛ k'i la Chérifula TV aw sɔnna ka baara aw ye baara kɛ Mali jeunes ka taa ɲɛ aw ye baara kɛ diinɛ ni ka sabati
aw ye baara kɛ Mali basigi ka taa ɲɛ aw ye baara kɛ ka jamana la yiriwa i ye jama jɛra ka duwa kɛ ma kelen min ye faden jugu ka kuma bɛ mun k'i la. Merci beaucoup. Bye bye.